tarata Octobre kalo tile 15 san 2024 an minnu sɔgɔlen no Mali kunnafoni show ani tile Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen aw bisimila Mali kunnafoni kɛnɛ kan bamanankan kunnafoni kɔnɔna na. Octobre kalo tile 13 san 2024 kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ état-major général des armées ale bɔla ka kunnafoniya ko o yɛrɛ kɔni jɛnsɛ ko Gawo marabolo kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka tɛmɛna ka ale kɔrɔnya fan fɛ ko an ka fanga tigilamɔgɔw u ka wulikajɔ dɔ kɔnɔna na ko o yɛrɛ kɔni bɔla ko o tigɛ da pick-up kelen o yɛrɛ kɔni kan mɛna ka ale kɔrɔnya fan fɛ wa yira k'a fɔ pick-up in a yɛrɛ kɔni kun falen no kosɛbɛ fɛn min yɛrɛ kɔni maramafɛnw ye olu caman na ani taji ko o yɛrɛ kɔni caman kun bɛ pick-up in kɔnɔ kunnafoniyaw olu yɛrɛ kɔni bɔla ka yira k'a fɔ ko pick-up in yɛrɛ kɔni kun bɛ ka nin minɛn ninnu kɔni ta ka taa di banbagaci dɔw olu yɛrɛ kɔni ma ko o yɛrɛ kɔni tigɛ da kɛ nin binganni walikɛla ninnu yɛrɛ kɔni kan ko k'o caman bɔnɛ u ni na ka tila ka u bololafɛnw minɛ o tɛmɛnen kɔfɛ fɛn min yɛrɛ kɔni Seku ye fɛn min yɛrɛ kɔni an ka ba Maliba ale lamini damadɔ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Seku Gawo ale ni minɛ kan wa yira k'a fɔ banbagaciw u yɛrɛ kɔni kun ye binganni wali damadɔ ta ka nin marabolo damadɔ ninnu sɛgɛrɛ min yɛrɛ kɔni kɛla sababu ye k'a to u yɛrɛ kɔni nimisa caman o yɛrɛ kɔni sɔrɔ a kɔnɔna na a yirala k'a fɔ an ka kɛlɛkɛcɛw u yɛrɛ kɔni bɔla k'u caman si la tunu an bɛ ala deli halisa ala ka jamana in basigi état-major général des armées a tilala tun k'a yira k'a fɔ ko olu yɛrɛ kɔni ka wulikajɔ bɛ kɛ walasa ka jamana ka ale kisi ka tila tuguni ka o bololafɛnw ko olu lakisi. Dɔgɔkun tɛmɛnen jumadon Octobre kalo tile 11 san 2024 kɔnɔna na kɛnɛya ko minisiri colonel Asanba Jalo Ture a yirala k'a fɔ ko ale yɛrɛ kɔni bɔla ka a kunda Mopti ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la sofarakaw olu bara a yirala k'a fɔ ko a yɛrɛ kɔni bɛn siranna ni a ka marabolo maa caman ye a yɛrɛ kɔni ka tagalen kunba ye min ye o de ye samiyɛji o yɛrɛ kɔni bɔla ka tiɲɛni kɛ maa minnu kun kan ko a yɛrɛ bɔla ka taa foli bila kɛ ka ɲɛsin olu ma maa minnu bɔnɛna u ni na ani maa minnu jogila a tilala ka foli bila ani tasi bila kɛ ka ɲɛsin nin ma ko fɔtɔn ninnu ma a y'a a ɲɛ da yɔrɔ minnu yɛrɛ kɔni ni olu yɛrɛ kɔni tiɲɛna kosɛbɛ u ka marabolo kɔnɔna na o tɛmɛnen kɔfɛ a yɛrɛ tilala ka dɛmɛba ko o yɛrɛ kɔni don ni marabolo maa ninnu ye dɛmɛ min yɛrɛ kɔni na ni a yirala k'a fɔ ko balofɛn caman o b'o la ani fɛn min yɛrɛ kɔni dumunifɛnw ye ani denmisɛnninw ka école tagaminɛw ye ani fɛn min yɛrɛ kɔni finiw ye ani daranw ko olu yɛrɛ kɔni caman sɔrɔla nin dɛmɛ ninnu kɔnɔna na o hokumu de la fɛn min yɛrɛ kɔni sofarakaw u yɛrɛ kɔni bɔla ka foli bila ani tasi bila kɛ ka ɲɛsin an ka fanga tigilamɔgɔ ma u ka nin dɛmɛ nin wale in na. Dr Etienne Fakabani a bɛ wagati damadɔ o yɛrɛ kɔni bɔ ale bɛ fanga tigilamɔgɔ ka bolo kan a yirala k'a fɔ nin dɔgɔkun yɛrɛ kɔni na ko ale yɛrɛ kɔni bɔla fiɲɛ na ko nka a ka kiiri tigɛli ko o yɛrɛ kɔni bolo dalen don ka bɛn ni ala ye Novembre kalo tile 11 nata yirana san 2024 kɔnɔna na ko a ka kiiriw kɔni kan ka tigɛ. Kɛnɛya ko ale ye kunnafoniyaw kɔnɔna ye fɛn min yɛrɛ kɔni ye pharmacie maaw ka direction ba ye ale ni fura feerelaw olu yɛrɛ kɔni bɔla ka kumakan o yɛrɛ kɔni bila ko fɛn min yɛrɛ kɔni ye produit aphrodisiaque ye n'an b'a fɔ olu ma ko excitant ko olu yɛrɛ kɔni feereli ko ka ɲɔngiri kɛ olu la min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na dugudenw olu yɛrɛ kɔni bɔla ka foli bila kɛ ka ɲɛsin u ma nin baarakɛ wale in na. Deuxième édition du Forum africain des personnes de petite taille à Bamako o baaraw daminɛna kabi kunu tɛnɛndon Octobre kalo tile 14 san 2024 kɔnɔna na o y'a yira k'a fɔ u yɛrɛ kɔni bɛ ka ɲɛnɛta ko o yɛrɛ kɔni sigi sen min kan o de ye ka kumaɲɔgɔnyaw kɛ maa minnu ni ala ye olu yɛrɛ kɔni lajarabi lujura la olu ka buna adamadenya bɛ ka kɛ cogo di an ka société kɔnɔna na. Ɲinɛ san ale kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni ji o yɛrɛ kɔni fanga bonyana kosɛbɛ o hokumu de kɔnɔna na an bɛ taa Manatali a yirala k'a fɔ Manatali ale baraji min bɛ yen nɔ ko o ji yɛrɛ kɔni dayɛlɛla ko ji min ni a yɛrɛ kɔni fanga bonyana kosɛbɛ ani fɛn min yɛrɛ kɔni fleuve Bafin ye ko o yɛrɛ fɛnɛ kɔni ji bɛ ka fanga bonya kosɛbɛ min yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ sababu ye k'a to a yirala k'a fɔ ko a yɛrɛ kɔni kɛlen don ka tiɲɛniba o yɛrɛ kɔni don maa minnu ni olu yɛrɛ kɔni ka baara ye jilafɛn olu maralen ani maa minnu ka baara ye sɛnɛ ko a ye tiɲɛniba o yɛrɛ kɔni don olu kun.
farikolo ɲɛnajɛ ale kunkanko la kɛrɛnkɛrɛnnenya la kan Maroc 2025 o hukumu kɔnɔna na an ka ba Maliba ni ale ni Guinée Bissau ni olu yɛrɛ kɔni bɔla ka dolontan kari ɲɔgɔn na o yɛrɛ kɔni kɛ an ka ba Maliba ale kɔnɔna na a yirala k'a fɔ bi tarata don octobre kalo tile 14 san 2024 kɔnɔna na ko Mali ale ni Guinée Bissau u yɛrɛ kɔni kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ tuguni segin kɔ o yɛrɛ kɔni na dolontan kɔnɔna na Guinée ka olu fɛ yen nɔ o tɛmɛnen kɔfɛ u y'a yira k'a fɔ jamana fɔlɔ min ni ale yɛrɛ kɔni qualifié la kan Maroc 2025 la ko o de kɛla Burkina ye o hukumu de kɔnɔna na Burkina ale jamana ɲɛmɔgɔ a bɔla ka foli bila ani tasi bila kɛ ka ɲɛsin a ka dolontannaw ma u ka wulikajɔ ani u ka segiw la. Essence ni ale yɛrɛ kɔni sɔngɔ o jigila ni wagati damadɔ in na an ka Bamakɔ ale kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko fɛn min yɛrɛ kɔni ye bolimafɛn kɛrɛnkɛrɛnnenya la transport commun ko halisa ko olu sɔngɔ bɛ a nɔ na fɛn min yɛrɛ kɔni ye chauffeur olu yɛrɛ kɔni caman bɔla k'u hakilinata di u y'a yira k'a fɔ ko sɔngɔ min ni o yɛrɛ kɔni bɔla essence la ko ni o kɛra sababu ye k'a to ko olu yɛrɛ kɔni ka dɔ bɔ u ka transport wari la ko u yɛrɛ kɔni tɛna nafaba ko o sɔrɔ a la kosɛbɛ ko u yɛrɛ kɔni bala ka laɲini kɛ walasa halisa essence a sɔngɔ bɛ se ka jigin ka tɛmɛ nin kan fɛn min yɛrɛ kɔni passager olu yɛrɛ fɛnɛ tilala k'a yira k'a fɔ ko u y'a yira k'a fɔ ko taji ko u y'a yira k'a fɔ ko essence ko ale sɔngɔ jigila ko nka ko fɛn min yɛrɛ kɔni ye transport sɔngɔ ye ko o yɛrɛ kɔni sɔngɔ bɛ a nɔ na halisa ko u yɛrɛ kɔni bɛ ka wele ko o bila fanga tigilamɔgɔ ma u y'a yira k'a fɔ ko n'a ma ɲɛ ko u yɛrɛ kɔni dɔ bɔ essence sɔngɔ na ko u yɛrɛ kɔni kan ka se ko ka maa dɔw ko olu bila siraw kan walasa olu bɛ se ka bolimafɛnw contrôler k'a yira k'a fɔ dɔ bɔra essence ale sɔngɔ na dɔ bɛ se ka bɔ transport o yɛrɛ kɔni na cogoya min na. Ka sanga ni bolimafɛnw olu ka kunnafoniya kɔnɔna ye an bɛ taa Bamako Segu kɛrɛnkɛrɛnnenya la compagnie min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Somatra o y'a yira k'a fɔ ko Bamako ale ni Segu o yɛrɛ kɔni sɔngɔ kun ye 1000 a bɛ wagati damadɔ o yɛrɛ kɔni bɔ ko nka ko an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ Somatra ale yɛrɛ kɔni a ka transport sɔngɔ ko o jigi kana fɔ 800 o yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn kɔrɔ min yɛrɛ kɔni kɛra nisɔndiyaba ye maa caman o yɛrɛ kɔni foli bila ani tasi bila kɛ ka ɲɛsin Somatra ma a ka nin baara kɛ wale in na. An bɛ taa an ka jamana ale kɔrɔnya fan fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Gawo a yirala k'a fɔ a bɛ wagati damadɔ o yɛrɛ kɔni bɔ kabi dɔgɔkun tɛmɛnen fɛn min yɛrɛ kɔni o yɛrɛ kɔni bolimafɛn bolilaw ye ka bɔ Gawo ka taa Asɔngɔ ani ka bɔ Asɔngɔ ka na Gawo u yɛrɛ kɔni kun ye bolili jɔ bɛ u ka marabolo kɔnɔna na ka sababuya kɛ lakanabaliya a yirala k'a fɔ kunu tɛnɛndon octobre kalo tile 14 san 2024 kɔnɔna na ko bolimafɛn olu yɛrɛ kɔni bolili daminɛ u yɛrɛ kɔni bala k'a yira k'a fɔ ko an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan ko lakana o yɛrɛ kɔni sabatilen don fɔlɔ. Halisa an bɛ to Gawo ale kunnafoniyaw kɔnɔna na ni tile fila yɛrɛ kɔnɔna Gawokaw olu bɔla ka kunnafoniya ko o yɛrɛ kɔni bila ko fɛn min yɛrɛ kɔni ye bagan suɲɛ ye ko o yɛrɛ kɔni ɲɔɲɛnen no u fɛ yen nɔ kosɛbɛ ko binganni walikɛlaw ko o yɛrɛ kɔni bɛ ka to ka taga ko ka taa u ka baganw cɛ ka taga n'u ye cogo min na ko u bɛ k'u ka baganw cɛ ka taa n'u ye tentɔ o y'a yira k'a fɔ ko dɔgɔkun tɛmɛnen ko u yɛrɛ kun bɔla ka taa bagan 1000 ɲɔgɔn ko ka taa u yɛrɛ kɔni suɲɛ u ka marabolo kɔnɔna na o hukumu de kɔnɔna na o y'a yira k'a fɔ ko u ni fanga tigilamɔgɔw ka bolo di ɲɔgɔn ma o yɛrɛ kɔni sɛbɛn ko u yɛrɛ kɔni sera ka bagan ninnu caman minɛ o hukumu de kɔnɔna na o y'a yira k'a fɔ ko u ni fanga tigilamɔgɔw ka bolo di ɲɔgɔn ma o kɔnɔna na ko u yɛrɛ kɔni sera ka bagan caman ka olu récupérer ko nka ko halisa ko bagan tɔw b'u u ka bolo kan fanga tigilamɔgɔw olu yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko n'u sera ka wuli ka jɔ ko o yɛrɛ kɔni kɛ ka to ka kunnafoniya di olu ma a di cogo la ko o yɛrɛ kɔni bɛ se ka kɛ sababu ye k'a to ko u yɛrɛ kɔni bɛ se k'u ka jamana kisi ni binganni wale sugu ninnu ma. Dɔgɔkun tɛmɛnen arabadon octobre kalo tile 9 san 2024 kɔnɔna na an bɛ taa Yorosokaw olu fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka commune min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Kunbiya o y'a yira k'a fɔ ko musolaka dɔ ni ale yɛrɛ kɔni si bɛ taa san 25 ɲɔgɔn kɔ la ni ale kun bɛ ka taa u ka village la ko a kɛtɔla ka kɔ o yɛrɛ kɔni tigɛ sanjiba dɔ kɔrɔ ko o yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye k'a to ko sanji ye ale yɛrɛ kɔni ta ko ka taa a yɛrɛ kɔni coincé yɔrɔ dɔ la min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye k'a to ko courant ye a minɛ ko ka a bɔnɛ a nin na o y'a yira k'a fɔ ko a sotarali yɛrɛ kɔni kɛla heure damadɔ o don kelen yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o tɛmɛnen kɔfɛ o tilala tuguni k'a yira k'a fɔ ko o dugu kelen masurunya na ni a bɛ tɛmɛ kilomètre 70 ani dɔɔni kan ko denmisɛnnin naka dɔ ni ale yɛrɛ kɔni si bɛ taa san 6 ɲɔgɔn kɔ la ko o yɛrɛ fɛnɛ tilala ka bɔnɛ ani na ji ale sababuya la ni marabolo kelen kɔnɔna na an bɛ ala deli ala ka baara nɛma ala ka a di u ni alisilamɛ su bɛɛ lajɛlen ma ka an yɛrɛ ɲɛ kan ta don na.
an ka kiiritigilama olu yɛrɛ kɔni dusuma kasɛlen don kosɛbɛ ka sababuya kɛ kunnafoniyaw olu yɛrɛ kɔni y'a sɔrɔ ko kunu tɛnɛn don octobre kalo tile 14 san 2024 kɔnɔna na procureur Amadu Sonko u y'a yira k'a fɔ ko Daba Masa ale ka wele sela a ma kunu a yirala k'a fɔ ko a suturali o yɛrɛ kɔni kan ka kɛ bi nɛgɛ kanɲɛ 16 waati a yɛrɛ kɔni jabalala Torokɔrɔ 300 logement ale yɛrɛ kɔni kɔnɔna na an bɛ ala deli badanɛma ala k'a di ani alisilamɛ su bɛɛ lajɛlen ma ka anw yɛrɛ ɲɛ k'an ta don kɔnɔ. Ɲinɛ ale yɛrɛ kɔni san kɔnɔna na samiyɛji a yɛrɛ kɔni cɛnni caman o yɛrɛ kɔni kɛ an ka Bamakɔ Sudan ɲare faba ale kɔnɔna na o hukumu de la a yirala k'a fɔ sanji o yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ka to fɛn min yɛrɛ kɔni taliko o yɛrɛ kɔni pɔn ye ko a yɛrɛ kɔni o pɔn yɛrɛ kɔni tiɲɛ kosɛbɛ min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni association faso ale jɛkulu ye olu yɛrɛ kɔni wulila ka u kunda taliko o yɛrɛ kɔni ka taa dɛmɛ ko o yɛrɛ kɔni d'u ma kosɛbɛ walasa u bɛ se ka pɔn ka ale dilan bolimafɛntigiw olu bɛ se ka tɛmɛ cogoya min na u y'a yira k'a fɔ ni pɔn yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ a mɛnna pɔn kɔni cɛnnen don ko nka ko samiyɛ sanji min yɛrɛ kɔni nana dɔgɔkun tɛmɛ ko nka ko sanjiba min yɛrɛ kɔni nana dɔgɔkun jan tɛmɛnen ko o yɛrɛ de kɔni kɛla sababu ye k'a to pɔn yɛrɛ kɔni tiɲɛna kosɛbɛ association faso olu yɛrɛ kɔni wulila ka na u ka dɛmɛ ko o don talikɔkaw ma walasa u bɛ se ka pɔn dilan cogoya min na. Fɛn min yɛrɛ kɔni ye taliko ale dugutigi a bɔla ka foli bila ani tasi bila kɛ ka ɲɛsin association faso ma ko u b'u fɔ k'u barikada ko o yɛrɛ fɛnɛ tɛmɛnen kɔfɛ ko u bɛ laɲini ko fɛ halisa ko u y'u seko n'u dɔnko yira ko nka ko u k'u hakili t'u la kosɛbɛ ko k'a sababuya kɛ san o san samiyɛ o yɛrɛ kɔni fɛ ko pɔn bɛ u sɛgɛn kosɛbɛ. N bɛ taa kɔkan kibaru la fɛn min yɛrɛ kɔni activiste Kemi Seba ye Franco Benenua a yirala k'a fɔ ko u yɛrɛ kɔni bɔla ka ale minɛ kunu tɛnɛn don octobre kalo tile 14 san 2024 kɔnɔna na Paris ka olu fɛ yen nɔ ko kɛrɛnkɛrɛnnenya u ka restaurant dɔ ale yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni ale yɛrɛ kɔni sɔrɔla tileladonna ani a baaraɲɔgɔn dɔ a y'a yira k'a fɔ a yɛrɛ kɔni minɛna u ka 15e arrondissement maaw fɛ o y'a yira k'a fɔ ni Kemi Seba yɛrɛ kɔni ko a ka nationalité yɛrɛ kɔni kun minɛna Faransiikaw olu yɛrɛ kɔni bolo a bɛ wagati damadɔ o yɛrɛ kɔni bɔ ko nka ni sen tuguni ko u yɛrɛ kɔni tilala tuguni ka segin k'a minɛ. An bɛ taa Pakistan a yirala k'a fɔ binganni wale o yɛrɛ kɔni tala k'u ka charbon so min ni ale bɛ Balochistan ni ale sɛgɛrɛ o y'a yira k'a fɔ binganni wale yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko sifinnaka maa 20 ɲɔgɔn kɔ ko olu yɛrɛ kɔni bɔnɛna u ni na an bɛ ala deli badanɛma ala k'o di u bɛɛ lajɛlen ma. Kunnafoni kuncɛla an bɛ taa Burkina Faso a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye Burkina Faso ale kiiritigilama fila ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka avocat fila u y'a yira k'a fɔ ko u yɛrɛ kɔni bɔla ko olu minɛ maa fila minnu ni olu yɛrɛ kɔni tun bɛ munumunu na Bobo Julaso ale ni Wagadugu ni ɲɔgɔn cɛ. Ni ne tun bɛ dansigi kɛ bi kunnafoni na an ka foli bɛ an lamɛnbaga jɛkulu bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ fɔ Mali kɔ kan aw k'an bɛn sini ni Ala m'an ka jɔ an jɔ na.